Kabe bi juma ma février kalo kile kɔnɔntɔn san 2024 ka foli ni tanu ni waliɲuman dɔ ka kɛrɛnkɛrɛn k'a di Zigiri Plus filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba bi ta ye émission spéciale ye n'Ala sɔnna ma an n'an balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Zigiri Baba Lagare ale tɛ mɔgɔ dogolen bilen Mali kɔnɔ mɔgɔ dogolen tɛ Mali kɔ kan Zigiri bunako kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma a kɛmɛ ka labɛn belebeleba dɔ kɛ ni février kalo yɛrɛ la comme a yɛrɛ b'an bolo yan n'Ala sɔnna an bɛ kuma d'a ma a bɛ foli di kanubaw ma fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka na masala dɔɔni n'Ala sɔnna. Karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ka an kanuɲɔgɔn fo minnu filɛ ka an lajɛ ni waati la n'u ka forfait Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n ka foli bɛ ka ɲɛsin e ni i kanuɲɔgɔn bɛɛ ma inshallah. N'Ala sɔnna ma Baba Lagare an bɛ ɲɔgɔn bolo bi labɛn belebeleba dɔ b'i bolo février kalo in kɔnɔna na i b'i da don a la dɔɔni ka dɔɔni fɔ kanuɲɔgɔnw ye wele ka da min b'i bolo k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye. Alhamdulillah sila a diyara n ye san kɔnɔ ko duman kelen a bɛ mɛn k'a lakale labɛn min bɛ ne yɛrɛ bolo ɲina san kɔnɔ ka bɛn ni février kalo in ye san o san ne ni n ka jama bi fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnajɛ labɛn sigida la sigida musow bɛɛ de bi fara an kan an'an ka alimamiw an'an ka karamɔgɔbaw donc an bɛ jɛ ka a kɛnɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛnɛ an kɛlen bɛ ka a tɔgɔ da ko cɛkɛnɛ parce que ŋanaw de bɛ y'a kɛnɛ kan minnu yɛrɛ sɔnnen don u dusukun ye minnu b'a daminɛ n'u b'a laban n'u sɔnnen b'u yɛrɛ ye olu de ye cɛ ye musow fɛnɛ b'u o la donc o kɛnɛ in de labɛnnen don ne baba bolo an b'an ka karamɔgɔbaw invité an dalen bɛ minnu na minnu ka ko tɛ nkalon ye an b'olu de invité o de kama an sera o dɔ ma nka sani ale ka kuma ne bɛ ɲɛbila de kɛ n'i magara la ale yɛrɛ ye min ye i b'o o dɔn n'i ye kamalenkɔrɔ kelen ka ziminikolo kunu a dalen b'a kanko la ne dalen bɛ n ka karamɔgɔw la o kama ne bɛ wuli ka na n ka concert bonya da o kan n ye carte bɔ karamɔgɔ bɛɛ kelen kelenna tɔgɔ la o dɔ de sigilen filɛ Maliki Jara Bunteni Gɔnbɛ n'an b'a wele ko Baco ka Baco an b'o de fɛ yen ka bɛn ni ne ka ɲɛnajɛ kuma ye sɔlala Mamadu. Inshallah ɲɛnajɛ in yɛrɛ prévu don don jumɛn na i b'o fɔ kanubagaw ye pour que bɛɛ k'i labɛn ka bɛn n'a ye. Alhamdulillah ɲɛnajɛ in bɛ ka bɛn le 24 février de ma le 24 février san o san a bɛ bɛn février kalo de ma bon ɲinan ta bɛnna le 24 février de ma inshallah k'a daminɛ 21h ka taa se fo su fajiri ma inshallah. N'Ala sɔnna ma an bɛɛ lajɛlen y'o faamuya sisan an nana an ka invité belebele dɔ fɛ yen kosɛbɛ karamɔgɔba y'a fana ye a fana lakodɔnnen don kosɛbɛ bibi na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'a ka kɛwalew ye n'a ka cɛsiriw ye ɲɛw bɛ ka min ye ani tulow bɛ la ka min mɛn anw yɛrɛ ye minnu mɛn a kan ani an ye min ye a ka kow la n'Ala sɔnna ma an na se ale ma fɔlɔ mun de y'a to Zigiri Baba Lagare yɛrɛ y'a ka invité d'honneur ya ta ka di nin karamɔgɔ kofɔlen ma surprise don dɛ anw na tila ka s'a yɛrɛ ma a bɛna kuma min b'a bolo mun de y'a to yɛrɛ Baba Lagare yɛrɛ confiance da karamɔgɔkɛ in kan k'a fɔ ko min kɛ n ka invité d'honneur ye n'o ye Maliki Jara ye. Bon alhamdulillah sila ye nin yɔrɔ fa diyara ne ye n bɛ segin k'a f'i ye nin yɔrɔ fa diyara ne ye n b'a ɲini Ala de fɛ diɲɛ don o don Ala ye ne kɛ kumakɛla ye Ala kana ne sigi mori dɔ kɔrɔ min ma k'a yɛrɛ fɛ min ma k'a balimaw fɛ min ma k'a karamɔgɔ fɛ min ma k'a ka jamana fɛ Ala kana ne sigi o mori kɔrɔ fiyewu min na ne ye nin cɛba in wele k'a kɛ n ka invité d'honneur ye wallahi kun caman b'a la mais n bɛ damadɔni f'i ye n ti a janya ni cɛba min sigilen filɛ waati dɔ la sigida musow farala ɲɔgɔn kan ka taa ne kɛ parrain an ka sigida la nka salo o cɛ ne ka n ka fɛn fɔ ni cɛba in ye a première fois n ka anniversaire a kun man di n ye ka kɛ kanuɲɔgɔnw ko k'an k'a kɛ ne ye wele bila ne ma dɔrɔn ko an ka anniversaire bi a sɔnna ka taa o kɛnɛ kan a ma sɔn fiyewu a kelen ka taa parce que maa ni ti maa b'a valeur dɔn mɔgɔba de bɛ maaba dɔn kɔnɔ minnu ye kelen olu de bɛ pan ɲɔgɔn fɛ Maliki y'a dɔn ko ne ye dugawu den ye
o de kama a fɛnɛ taara ne sɛgɛrɛ ne b'a dɔn ko dugawu den fɛnɛ don ka na n kungo f'a ye n ko kun min b'a la Sila ne ka o anniversaire la a n'a balimaw taara o de ye ne fa ka taa ne k'u wasa n sigi ɲɔgɔn na a ye min diya o tɛ a ye déplacé min kɛ ka taa ne ka kɛnɛ kan ka taa ne ka ko kɛ koba ye o ye ne fa o y'a ye n y'o suda a la ɔ min kɛra n bolo kabako ye ne kelen parrain kanuɲɔgɔnya nin filɛ dɛ wallahi kabako bɛ Maliki la karamɔgɔ barika b'a la fa barika b'a la ba barika b'a la wallahi a n'a yɛrɛ danbe min kɛra kabako ye sigira kelen kɔ ka ne kɛ parrain ne ma foyi f'a ye parce que min maloya kuma dɔw la ka n ka ko cari n ka kanuɲɔgɔnw ye o man di n ye ɔ ne kanuɲɔgɔn dɔ ye wulila ka n'a f'a ye Ala ka hinɛ la a bɛ tiɲɛ so bi a nana fɔ Maliki ye ko k'i ka Zigidara bɛ parrain la bi dɛ ko jɔ ko Baba Lagare a ko ale tɛ se ka sigi so kɔnɔ o don wallahi m'a wele a yɛrɛ ma n wele a taara kɛnɛ ma surprise a ye wari de bɔ k'a di o kɛnɛ kan wari caman de bɔra k'a di o kɛnɛ kan ne kanu kama a y'a sɔrɔ ne ma foyi f'a ye ne kelen kɔ ka min suda la dun ne fana wulila ka na ne suda la parce que layidu tigi don a tɛ fila fɔ n'a donna ko min na a donn'o la n'a bɔra a la a bɔra a la bon n dara a la ko cɛ kumabaw dɔ don n dara a la ko kankelentigi don o de kama ne y'a kɛ n ka invité dɔwɛrɛ ye i bɛ dɔ wele o b'i la maloya Ala kana anw se an maloyabaga ka so o de kama ne y'a kɛ invité d'honneur ne y'a kun dɔ ye bari kantigi don layidutigi don a jantolen b'a yɛrɛ danbe la n'i ye danbetigi wele ka kɛnɛ kan o bɛ taa ni danbe ye mais danbe tɛ maa min na n'i y'o wele a bɛ t'i bafouiller o kama ne y'a wele n bɔra kuma la fɔlɔ n'Ala sɔnna ma o faamuna Zigiri Baba Lagare Zigiri plus équipe bɛɛ lajɛlen ka wuli ka tugu e fɛnɛ kɔ ka na karamɔgɔ dɔ fɛ yen o ye danaya dɔ de ye anw yɛrɛ fɛ e yɔrɔ n'o tɛ n'a kun kɛra cogo dɔ la anw fɛnɛ ti kariya ka tugu bɛɛ kɔ surtout n bɛ segin a kan ka taa karamɔgɔ fɛ yen dɔnnibaga parce que Zigiri plus bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi an ka nkalon bɔ a la dɛ réseau sanfɛ n'a fɔra ko Zigiri dala walima karamɔgɔ k'a yira Zigiri plus kan dɔrɔn o ye confirmé le commentaire to ye foyi to ye an kanubagaw n'an ka abonné diɲɛ bɛɛ b'o kalama an fana dalen no e la de e fana dalen no cɛ min na sisan an bɛna farakari ba la belebele yɛrɛ b'an bolo yan Baba y'a kun fɔ sisan ale y'a ka invité d'honneur ya d'a ma kun min na Baba y'o fɔ n ye mais yanni an bɛ taa yɔrɔ jan an bɛ kuma baranin d'a ma a ka folikan sanuma di kanubaw bɛɛ ma fɔlɔ Baba kanubaw ani Zigiri plus kanubaw ani karamɔgɔkɛ in yɛrɛ kanubaw peut-être e bɛn'a ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka ye Zigiri plus sanfɛ e bɛn'o ye mais a bɛ se ka kɛ i y'a ka ko caman ye walima i y'a ka ko caman mɛn n'Ala sɔnna ma an karamɔgɔ salamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bamananw ko ten ko hali n'a sɔrɔ i dɔnnen don a bɛ se ka kɛ dɔ bɛna ye bi o t'a dɔn donc i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni tɔgɔ duman jamu duman an kɔni ye tɔgɔ in jamu bɛɛ fɔ ka ban a bɔra surprise la o ye nisɔndiya ye mais ji min bɔra manɔgɔ da o fana sumalen don alhamdulillah a ka kalanden don n'o ye Maliki Jara ye i n'a fɔ kanubaw b'a dɔn cogo min na n'o ye Bundeni ani Ŋɔmɛ ye dɔw yɛrɛ ko baco ka baco tɔgɔw ka ca nka tiɲɛ la bi n yɛrɛ min kanu alhamdulillah o ye baco ka baco ye Bundeni ni Ŋɔmɛ o ye n karamɔgɔ yɛrɛ ka tɔgɔ dalen ye na ka da a yɛrɛ ka danaya kan donc a ka kalanden don o de bi foli ɲɛbila baaraw ye n'Ala ka diɲɛ n'Ala sɔnna ma abonné cɛman ni musoman k'a yira aw bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛna don baara kɔnɔ ani belebele bɛ ɲɔgɔn fɛ Baba Lagare kɔni ani Zigiri plus élément an bɛɛ dara ɲɔgɔn kan ka na i fɛ yen Baba Lagare nana bonya belebele dɔ d'i ma an karamɔgɔ Maliki Jara bonya in yɛrɛ dilen e ma a ye kɛ cogo di alhamdulillah n balimakɛ nin diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ sani an ka se o ma n bɛ page in yɛrɛ kanubaw bɛɛ fo a diyara n ye ani abonnéw bɛɛ ka dugawu kɛ aw ye si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a di an n'aw ma amen a ka baara taabolo ka ɲi kosɛbɛ ne yɛrɛ ye mɔgɔ ye n b'aw lajɛ kosɛbɛ donc o kɔfɛ i ye Baba ka bonya min fɔ mɔgɔ kanubaga o de b'i wɔgɔbɛ ka bɔ wo kɔnɔ i mana dogo cogo o cogo kanubaga de b'i yɔrɔ ɲini k'i ye
donc a b'a fɛ e ka kɛ cogo min na ale de b'o fɛɛrɛ tigɛ k'a fɔ ko a nana a kɛɲɛ ko a bonyana ma ayi a balila ne yɛrɛ de la Allahu akbar munna bibi in na nin mɔgɔ belebelebaw cɛ la nin setigibaw cɛ la nin tɔgɔtigibaw cɛ la ka pan olu caman kun ka ɲɛsin ne garibu ma fo wo in kɔnɔ yan tiɲɛ yɛrɛ la kanu de b'o kɛ a don kama a fɔra an ɲɛna a ye n dabali ban kosɛbɛ mun ye baba bila n na bon n y'a ye non fosi tɛ kanu de don donc ni mɔgɔ kanubaga kɔni ye fɛn min kɛ fosi wɛrɛ se tɛ anw ye fo n'a kɛra nisɔndiya ani ala wale ɲuman dɔn ye o de nisɔndiya yɛrɛ kɔni ye n bolo min yɛrɛ kɔni ye n yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ se wa alhamdulillah ni ala sɔnna e y'a yira k'a fɔ k'i nisɔndiyara kosɛbɛ parce que mɔgɔ kanubaa de b'a ɲini e bɛ se ka se yɔrɔ min na ale yɛrɛ b'o fɛɛrɛ tigɛ vraiment o ye tiɲɛ sisan concert de dɔgɔdara n'o ye baba lagare ɲɛnajɛ ko san o san a b'a kɛ cɛ kɛnɛ mais a y'a kanu ɲinanta k'e de kɛ invité d'honneur ye yala a bɛna labɛn jumɛn kɛ ɲinanta la parce que baba lagare ye kuma caman fɔ a bɛ dɔw yɛrɛ bɛ fɛ ka taa ye Maliki Jara yɛrɛ ye u ɲɛna a bɛna mun kɛ a bɛna mun fɔ Maliki Jara yɛrɛ ye jɔn ye a comportement bɛna kɛ cogo di mɔgɔ caman bɛna taa o la dɔw ta kun ye lakalita ɲini dɔw ta kun ye n bɛ taa mun fɔ sini a kɛmi e bɛna labɛn jumɛn yɛrɛ kɛ sa ka bɛn ye pour que kanuba bɛɛ k'i pɛrɛn ka bɛn n'a ye alhamdulillah ni kibaruya kɔni an bɛ dugawu kɛ sini kɛnɛya la fɔlɔ ala k'a don yɛrɛ yira amin amin parce que bamananw bɛ kuma dɔ fɔ kuma ye ɲama ye tiɲɛ don wa ala yɛrɛ tɛ kɔrɔtɔ mɔgɔ ma ala tɛ foyi f'i ye f'i ka kuma o ye tiɲɛ ye ni kumana a bɛ sɔrɔ k'i tɛ i tɛgɛ ma ka sɔrɔ k'a fɔ don min na e bɛ nin kuma fɔ e kun ɲinɛna ne kɔ wa donc an bɛ dugawu de kɛ a don ala k'a si kalifa an na fɔlɔ mais ne kɔni b'a dɔn a bɛ fɔ fɛn o fɛn ma ko cɛ kɛnɛ hali n'i tɛ nɔluma kɔni ye walima hali n'i kɛra nɔluma ye i yɛrɛ kan k'a dɔn nin ni kɛnɛ tɔw fana tɛ kelen ye a wulibali dɛ e bɛ se k'a fɔ de e ma deli ka ne ye kɛnɛ kan walima e ma deli ka ne ko mɛn kɛnɛ kan nka n'a fɔra ko fɛn min ye cɛ kɛnɛ ye ko bunde ni ngɔmɛ welelen o kɛnɛ kan i na kan k'a dɔn k'a fɔ ja bunde ni ngɔmɛ fana tɛ mɔgɔ gansan ye Allahu akbar cɛ kɛnɛ n'a fɔra cɛ kɛnɛ o ye cɛbakɔrɔw de o ye tiɲɛ donc o kɔni na an bɛ foli de lase walima ka cɛbakɔrɔ fɛn o fɛn kan ka ye a kɛnɛ kan hali ni e min dalen tɛ i yɛrɛ la ka taa dɔrɔn ka t'i sen jɔ a kɛnɛ kan ka mɔgɔ tɔw fana lajɛ olu bɛna min kɛ o fana de bɛ dusu don baarakɛbali fana kɔnɔ i b'a dɔn an ka misaliya dɔ d'i ma quoi c'est à dire ɲɛnamaya la bi bi in na ni ala ma fɛn dɔ se kɛ e ye walima ala ma fɛn dɔ dɔnni kɛ e la e ka mɔgɔ dɔ lajɛ min bɛ sanfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka dusu ta fo n ka tɛmɛ karisa la o de b'a to i yɛrɛ fana bɛ wele cɛ kɛnɛ kan donc bi anw ta in y'o de ye ne ye misaliya ta an karamɔgɔw caman de la n bɛ lajɛli kɛ n'an karamɔgɔ caman de ka kɛwale a ka di ne yɛrɛ de ye don n'a nataw la ni ala sɔnna k'a si di fo a ka fɔ tiɲɛ na k'a delila ka nin kuma fɔ k'a bɛ tɛmɛ ninnu na wa k'a tɛmɛna dɛ donc o kɔni na min bi kɛ ala k'a don yira n'a don sera o tɛna dogo n'ala ka diɲɛ inshallah ni ala sɔnna ma ala k'a don yira an bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ foyi foyi tɛ an si la an bɛ belebele fɛ yan bi n'o ye Maliki Jara ye an bɛ Senu plateau a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ i ma a fana ye karamɔgɔ de ye dɔnnibagaba don jamaw b'a sɛgɛrɛ bi n'i y'a ye baba yɛrɛ danna da kan baba ye danaya yɔrɔ de sɔrɔ a la bamananw ko ten kɔnɔ minnu sugu kɛ olu bɛ jɛ ka pan n'o tɛ n'i ye sɛgɛ ni jɛfɛrɛdennin ye ɲɔgɔn fɛ taa tiɲɛ sera jɛfɛrɛdennin ma a tɛ sɛgɛ ka daraka bɔ ni ala sɔnna ma a karamɔgɔ wagati bɛ ka s'a kuncɛyɔrɔ ma welekan min b'i bolo ka fɔ diɲɛ bɛɛ ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛba in kan i b'o welekan lase kanubaw bɛɛ lajɛlen o welekan o ka teli kosɛbɛ kanubaga fɛn o fɛn ne yɛrɛ kanubaga bɛɛ fɛn o fɛn bɛ SRR la ani Mali kɔnɔ yan hali n'i ma se ka na i jija i ka bonya a k'an lasɔrɔ kelen n'i se ma se i bolo ka se kelen baba yɛrɛ kanubaw bɛɛ fana o weleda kelen fana kelen don baba kanubaw bɛɛ ye mais n ye kuma dɔ fɔ sisan n b'a rectifier d'accord
parce que n'i ma kuma fɔ k'a rectifier walima k'a dayɛlɛ hakili surun bɛɛ t'a faamu ne ko n ko minnu bɛ Mali kɔnɔ ani min bɛ Mali kɔ kan n'i ma se ka se i jija i ka dɛmɛ ka se dɔ bɛna miiri a ja karamɔgɔkɛ in yɛrɛ dɛsɛnnen don laɲini t'o ye o ne mago b'a la de e yɛrɛ tɔgɔ ka fɔ i n'a fɔ don dɔw la cɛ dɔw tɔgɔ bɛ ka fɔ cogo min na a kun y'o de ye n'o tɛ e y'a kɛ o e m'a kɛ o minnu kan k'a kɛ olu b'a kɛ o wulibali ye dɛ bon a don fana kama e min fana t'a dɔn k'a fɔ ko bunde ni ŋɔmɛ k'a bɛ se ka fɛn dɔ kɛ bi ne bɛ yɔrɔ min na bi ne ka ye i ka kɛnɛ kan dɔrɔn maa dɔw bɛ boli a ka fɔ dɔrɔn ko bunde ni ŋɔmɛ bɛ yan dɔw bɛ boli nka ni Ala sɔnna k'a don fana yira an na n'a kɛra cogo min na a tɛna dogo fana o n'Ala ka jɛ Inch'Allah don kelen pe le 24 février bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Nemakɔrɔ Kɔkɔ à côté de l'ancien cinéma de Fela. Zigri plus ya wɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ye aw bɛna tila k'a tiɲɛ a n'a galo diɲɛ bɛ n'o y'a ka bɔlɔlɔ siraw kan Ɲamakɔrɔ Kɔkɔ à côté de l'ancien cinéma de Fela Fela ka cinémaso kɛrɛfɛ cinémaso kɔrɔlen Ala n'i sera yen i ni cɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn ye Inch'Allah an kun bɛ an karamɔgɔ fɛ yen n'o ye Maliki Jara ye Ziri Baba Lagare ne ye Zigidala kɔni wele na kuma d'a ma a na dɔnkili da n'a kuma na an bɛ ni émission kun cɛ ni dɔnkili duman dɔ ye i bɛ fasa duman dɔ d'an karamɔgɔ la a yɛrɛ sigilen sisan an bɛ émission kun cɛlen ni Ala sɔnna ma. Ne nana Jara wele Maliki Jara Jarati kɔrɔbɔ ne nana Jara kɛ wele Maliki Jara Jarati kɔrɔbɔ bunteni ŋɔmɛ ni cɛ in ti kɔrɔbɔ baco ka baco ni cɛ in ti kɔrɔbɔ Maliki Jara Jarati kɔrɔbɔ saninga kuma Jarakɛ la n bɛ tanga ɲini Ala fɛ Ala k'an kisi sitanema bi soli caya Mamadu ka Aminata di Muhammadu he ni cɛ ye hɔrɔn ye ni Jarakɛ bi Ala dɔn walayi Maliki ye hɔrɔn ye Maliki dunba a yɛrɛ dɔn so dɔn ni yiri dɔn k'ale la Ala la yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ Maliki i ma ne mankan mɛn Sinayogo ka baba mankan mɛn Maliki i ma ne mankan mɛn karamɔgɔ Sinayogo ka baba don Jarati kɔrɔbɔ ne nana Jarakɛ wele Maliki Jara Jarati kɔrɔbɔ nin de ye cɛ dununi ye mina dunu fɔ Maliki ye mina n ka dununi kɔngɔ a sɛbɛ kɔrɔ kɔngɔ n bɛ dununi fara ye cɛ kɛnɛ kan Inch'Allah. don kelen pe le 24 février n'Ala sɔnna ma an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ɲamakɔrɔ an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu an b'a kuncɛ karamɔgɔ i bɛ dugawu k'an ye an b'a sɔrɔ ka bɔ kuma na n'Ala sɔnna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.